Maintenant problème min be Tombouctou a fɔra a mɛnna sisan a bɛ kalo bɔ Tombouctou donna blocus de kɔnɔna na kɛlɛ mɛna kɛ a mɛngo mɛn kuma de bɛna laban n'aw sɛgɛnna fo aw k'aw sigi ka kuma donc n'aw sigira ka kuma a b'a to mɔgɔ caman minnu bɛ to a la u bɛɛ bɛ kisi an tɛ se nin bɛɛ ma bɛɛ k'a dɔn fɛn t'an bolo Mali kɔ an bɛɛ ta de Mali ye o légitimité traditionnelle waati de sera u k'a lajɛ ka taa kumaɲɔgɔnya minnu ye blocus in kɛ Tombouctou kan ka kumaɲɔgɔn na n'u ye diinɛ mɔgɔw de anw ye donc Tombouctou tɛ kɛlɛ dɔn donc u tanga fɛn jugu ma alors que n'aw ye blocus kɛ sisan blocus in yɛrɛ a ka kɔlɔlɔ ma bonya fɔlɔ mais kalo natɔ la n'a ma wuli a ka kɔlɔlɔ sera dɔw ma déjà a bɛna juguya ka tɛmɛ nin kan taa ka segin fanfɛla la ka bɔ Tombouctou ka taa yɔrɔ wɛrɛ a ma nɔgɔn siraw bɛɛ minɛnen don bateau yɛrɛ min bɛ se ka na sisan ale de kɛra cible ye i ye blocus ko kuma fɔ bateau yɛrɛ ta nana fara kan parce que nin tile fila ninnu la bateau yɛrɛ bɛ na jɔ parce que an y'a mɛn fɛnɛ Sky fɛnɛ bɛ na a ka pankuru ninnu awɔ kɛ parce que bi an yɛrɛ de kan k'a fɔ bateau ka jɔ parce que ni donna bateau la sisan i dalen t'a la ni bɛ se i bi ka taa yɔrɔ min n'o de don vraiment bateau ka jɔ pour que nin ko in ka jɛya Sky fane u ye kuma min fɔ u ka pankuru na ko sécurité tɛ Tombouctou wa aéroport sécurité ko bi ne b'a ɲini jamana fɛ u ka norme sécuritaire minnu kan ka kɛ aéroport la o norme ka kɛ parce que ni pankurun tɛ bateau tɛ sira tɛ minnu bɛ se ka mɔgɔw labɔ yan banabaatɔ mɔgɔ minnu bɛ taa concours la mɔgɔ minnu bɛ taa jago kɛ mɔgɔ minnu bɛ taa fɛn wɛrɛ la u tɛna se ka bɔ Tombouctou bilen ne hakili la mɔgɔ minnu bɛ ka nin kɔlɔlɔ in lase nin lajaba in ka lase Tombouctou ani ka taa fɔ Gao ka bɔ Mopti a caman ba ye dugudenw de ye donc an ka diinɛ yɛrɛ de b'an yamariya an ka wuli ka taa u kumaɲɔgɔnya k'u la faamuya k'a dɔn mun y'u bila nin na donc o bɛɛ kuma de kan ka kɛ société civile fɛ parce que fɛn dɔ bɛ jamana tɛ se ka kɛ mais an k'a dɔn n'an y'a kɛ o fana bɛ jamana sinsin a bɛ jamana dɛmɛ ne ka welewele kan ye jumɛn c'est que n bɛ maliyɛnw bɛɛ wele parce que bi fitinɛ de bɛ an ka jamana kɔnɔ bɛɛ kan ka kɛ kuma minnu bɛ se ka o fitina bali o tasuma in an de mana kɛ sababu ye ka juguya n'an ka kumaw ye kuma ɲumanw de kan ka bɔ bɛɛ da jamana in Hashimi ta tɛ transition kelen ta tɛ mɔgɔw kana ko u kunna ko nin ye nin dɛmɛ u nin ye nin kɛ transition 2000 de don an bɛɛ ye maliyɛnw de an b'a ɲini Ala ka kɛ k'u sankɔrɔta nin ko in na bɛɛ k'u dɛmɛ